Komi ɲininkaliw bɛ yan, u ka ca, mais nin ka ɲininkali, a ko ale welela sisan sisan de, ko dɔ de bɔra Faransi, n'u y'a wele ko a k'a ka ɲininkali kɛ, ko ni dɔ de bɛ ɲɔgɔn kan, gardien de don, mais kafiri de don, a n'a ka musow de bɛ yen, mais ale min ye gardien ye, ale de sara, a ka musow n'a denw bɛ yen, olu hakɛ min bɛ yen, u k'u ka dɔɔni dɔɔni fara ɲɔgɔn kan k'a di a ka musow n'a denw ma, ko o bɛ daga olu ye wa? Bon, kafiri min n'a m'i kɛlɛ, a m'i labɔ i ka du kɔnɔ, a ma ka mɔgɔ dɛmɛ i kɛlɛli la, balili t'a kan i ka ɲumanya k'a ye. La yanhakum allah an alladhina lam yuqatilukum fi dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitina. Ala ko ne Ala t'aw bali. La yanhakum an alladhina lam yuqatilukum fi din wa lam yukhrijukum min diyarikum. Ne Ala t'aw bali, kafiri minnu m'aw kɛlɛ, u ma aw bɔ a ka duw kɔnɔ, ne Ala t'aw bali an tabarruhum, a ka ɲuman kɛ olu ye, wa tuqsitu ilayhim, a ka tilen ka taa u ma. Inna allaha yuhibbul muqsitin, Ala bɛ tilenbaga de fɛ. Wala kafiri sugu minnu don, n'u bɛ jɛɲɔgɔnya la, n'u m'u tɔɔrɔ u ka diinɛ la, u m'u tɔɔrɔ u ka silamɛ la, u m'u kɛlɛ, u m'u degun ma se u ma, baasi t'o la. A ka muso n'a denw, ayiwa, n'u yɛrɛ y'a dɔn degun de b'u kan, fantanya b'u kan, u k'u dɛmɛ, baasi t'o la. Laala u ka dɛmɛli bɛ kɛ sababu ye fana, a na kɛ sababu ye k'u sama ka na silamɛya ma, ka silamɛya kanu don u dusukun kɔnɔ. Nin ye ɲininkali fila de bɛ yan. Ko ɲininkali fɔlɔ ye muso dɔ de ka ɲininkali ye, ko a ko n'i taara dɔgɔtɔrɔso la, muso, ni e taara dɔgɔtɔrɔso la, dɔgɔtɔrɔ minnu b'o lajɛ, u b'a f'u ye ko i k'i ka fini bɛɛ de bɔ k'i yɛrɛ waraga, ko junubu b'i la wa? Bon, an bɛ Ala deli, ni hakilina bɛ muso min na, hali bi Ala ka n'u dɛmɛ, Ala k'u ɲɔgɔnna caya, minnu n'u bɛ siralen n'u jɔrɔlen ni nin ko sugu tɔɔrɔ b'u la u dusukun kɔnɔ, Ala n'u ka ninnu n'a ɲɔgɔnna caya silamɛw kafo la. Kɛlɛ filanan, an bɛ an ka jamana, an bɛ Ala deli, Ala ka a ka jamana ka baara yɔrɔw kɛ ni silamɛya kanu bɛ dɔw la, ani n'u bɛ silamɛya ka jogow n'a ka dabu kɔrɔsi u ka baara yɔrɔw la. Hali kafiri jamanabaw filɛ, minnu taara yen, minnu taara furakɛ yen, n'i taara dɔgɔtɔrɔso la, e ye cɛ de ye, n'i ko ne b'a fɛ ɲɔgɔnna cɛ de ka lajɛ, u bɛ cɛ de d'i ma, a b'i lajɛ k'i ka kow kɛ. N'i ni muso de taara, n'i ye cɛw de sɔrɔ, n'i ko a ne b'a fɛ n ka muso n'a ɲɔgɔnna muso de k'a lajɛ k'a ka kow kɛ, u bɛ muso de d'i ma, u bɛ muso dɔ yir'i la min b'i ka kow kɛ. Mun na o tɛ se ka kɛ an ka jamanaw kɔnɔ? An ka jamanaw filɛ, n m'a fɔ a bɛɛ, mais dɔw bɛ u sigilen bɛ silamɛya kɛlɛli de kama. Muso dɔ delila k'a fɔ ne yɛrɛ ko ale n'a cɛ taara, a n'a cɛ bɛɛ de ye kuma fɔ n ye, k'olu taara dɔgɔtɔrɔso la, muso in farikolo bɛɛ suturalen, t'a yɔrɔ si ye. Tuma min donna dɔgɔtɔrɔ kan dɔrɔn, a y'a ye dɔrɔn, u ko ni muso an nana pour an ka muso o de ka lajɛ. A ko hijabu bɔ i k'a dɔrɔn. Muso ko i t'i lamɛn fɔlɔ, n k'a fɔ bana min bɛ n na fɔlɔ, ni hijabu bɔ kun ou bien hijabu bɔ kun. A ko i b'a bɔ de ka dɔrɔn. Anw ɲana, anw bɛ yan muso ko de kama, muso nege t'anw na koyi. Ayiwa, ko muso nege b'i la, muso nege t'i la, i fana tɛ ne ye bi. Bana min bɛ ne la, a bɛ n faga de, mais ne tɛ waraga. A ko cɛ man ka sagi. Muso ye nin fɔ ye, a cɛ y'a fɔ n ye. A dɔw sigilen tɛ foyi kama. Ne ni n kɔrɔkɛ taara dɔgɔtɔrɔso la, a taara don dɔgɔtɔrɔw kan, a mako tun bɛ ewa sefu la. A taara, u ko a bɛ mun ko nin yɔrɔ? A ko a donn'u kan, a ye mun sɔrɔ u da, ko wahabiyaw, a y'a ka musow datugu, mais u bɛna y'anw bɛ tulonkɛ kɛ n'u ye. N yɛrɛ kɔrɔkɛ, a banna yan de 2014 na. An na an den dɔ fana taara, ninnu bɛɛ kɛra ne yɛrɛ de la dɛ. An n'an den dɔ fana taara, man kɛnɛ, musow bɛ jigin yɔrɔ min, dɔgɔtɔrɔw mɛnna u ma na. N kɔrɔkɛ kelen, a kelen ye, a ko a bɛ taa dɔgɔtɔrɔ fɛ fana. A taara dɔ ye, a y'a sɔrɔ muso dɔ de a bɛ tin kɔnɔ, a walagalen, hali gari t'a la, k'a da u ka fɛn ninnu kan. Dɔgɔtɔrɔ cɛw sigilen don a kɔrɔ, u bɛ baro la. Nin walagalen kulukutu dalen bɛ. N kɔrɔkɛ donna dɔrɔn, a bolotɔ bɔra ko awuzubilahi mina shaitani rajim. Komi Ala ye silamɛya de dɔgɔya. N ko Ala ma silamɛya dɔgɔya dɛ, silamɛw yɛrɛ de ye silamɛya dɔgɔya. Ala ye silamɛya bonya de, silamɛw yɛrɛ de ye silamɛya dɔgɔya. Donc nin b'an ka dɔgɔtɔrɔsow la dɛ, n m'a fɔ a bɛɛ dɛ, mais u dɔw bɛ n'u ye cɛ natɔ ye, sunna comportement b'i la, bonbosi b'i la, finiw bɛ hakɛ la, hali ni cɛw bɛ cɛ t'i lajɛ dɛ, u bɛ taa npogotiginin dɔ ɲini dɔrɔn k'o bila e la ka diinɛ kɛlɛ dɔrɔn, k'i kɛlɛ dɔrɔn. U bɛ taa muso dɔ de bila e la ko a ka e lajɛ. Cɛ bɛɛ b'a yɛrɛ ɲini. Ni e ko cɛ ta ne ka ne lajɛ, a ye tuuru bɛ nin de la, aw ka ko ka gɛlɛn, e ye ko gɛlɛntigi de, n'i bɛ sɔn nin b'i lajɛ, n'i ma sɔn taa. Nin de bɛ fɔ ye. Ni muso fana nana dɔrɔn n'a ka hijabu dɔrɔn, hali ni muso dɔw bɛ yen, u bɛ taa cɛ dɔ bila o la k'o ka don n'a ye so kɔnɔ ka taa lajɛ. Balima, nin bɛ silamɛya sɔsɔli, nin bɛ haramu, nin bɛ balawu. Et puis ni dɔgɔtɔrɔ fana bɛ muso lajɛ, silamɛya sariya la, dɔgɔtɔrɔkɛ haramuyalen don i ni walimuso ka lankolonya. Ni silamɛya adabu n'a sariya b'aw bolo, muso muso n'a bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la, a ka kan n'a ka jumurami de ka taa. Ni dɔgɔtɔrɔ b'a dɔn so kɔnɔ, a k'a dɔn so kɔnɔ, n'a bɛ datugu a la, a kana datugu a kelen ni muso kelen na. Muso ka jumarami dɔw ka sɔrɔ yen, a saba ka sɔrɔ yen, mais i kelen ni walimuso ka don so kɔnɔ ka datugu aw da la, haramu don silamɛya sariya la. Ciden ko la yakhluwanna rajul bi imrati illa ma ji mihram. A ko wali cɛ ni walimuso kana lankolonya yɔrɔ la ni jumurami tɛ. Balima, minnu ye kafiri jamanaw sigi ko ye nin bɛɛ fɔ an ye. Kafiri jamanaw la, ni dɔgɔtɔrɔ n'i ko i bɛ dɔ ka fara i ka muso kan, u bɛ sira d'i ma. A dɔw yɛrɛ yɛrɛ de b'a ɲini fɛ i ka dɔ ka fara i ka muso kan. Kafiriw de ye olu ye. Mun na silama tɔgɔ bɛ aw minnu na, a b'a danbe ka taa silamɛya ma, aw banna nin ko sugu ma k'olu ko k'u juguya? Mɔgɔ mun b'u ɲɛfɔ dɔrɔn k'u ɲɛɲini yɛrɛ, aw b'a fɔ k'o ye dictateur de, ko gɛlɛntigi de ye dictateur ye, k'a sɔrɔ silamɛya ka sariya y'o de dɔn. Donc an bɛ Ala deli, silamɛya juguya n'a kɔniya bɛ ayiwa baarakɛlaw dɔw min dusukun na, Ala ka fosi ka b'u dusukun na ka silamɛya kanu dɔw la. Ayiwa, k'a to ni lahala fana, ni Ala ma fara ka tɛ lafiya koyi. Ka ni ŋaniyaw ni hakilina suguw to jamana jamana la, k'a to jamana jamana ka mɔgɔw la, ni Ala ma fara u kan de, ni Ala ma bɔ aw dusukun de kɔnɔ, ni lafiya tɛ foyi la. Fo a ka nin diinɛ de kanu, a ka nin kuranɛ de kanu, a ka nin silamɛya de kanu, fo a ka nin silamɛya ka adabuw de kanu. Mais n'i ko i bɛ ɲɛɲini ninnu na, i ni mɔgɔ wɛrɛ tɛ ɲɔgɔn na dɛ. Silamɛw yɛrɛ minnu b'u danbe ka taa silamɛya ma, a dɔw yɛrɛ b'u danbe ka taa sunna ma, k'a kana kow gɛlɛya sa. Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Donc an bɛ min fɔ nin yɔrɔ la, an bɛna muso ka ɲininkali jaabi la. Bon, dɔɔnikɛbagaw ko silamɛya sariya ye min ye, lesiri ye min ye, muso de ka muso furakɛ, a ka lajɛ ka furakɛ, cɛ de ka cɛ lajɛ, cɛ de ka cɛ furakɛ. Nin de ye silamɛya lesiri ye. A tɛ daga ka muso to yen n'a bɛ se ka muso furakɛ, a tɛ daga cɛ k'a furakɛ. Ka cɛ to i ɲɔgɔnna cɛ bɛ, a bɛ se k'i furakɛ, a tɛ daga muso k'i furakɛ silamɛya sariya la. Mais n'a kɛra sa, muso bana min b'a la, bana min bɛ e muso la, mɔgɔ si tɛ ka bana in ɲɛdɔn, mɔgɔ si tɛ se k'i furakɛ Ala ta kɔfɛ ni cɛ dɔ de tɛ. Muso si de tɛ min bɛ e ka bana ɲɛdɔn. Bana sugu min b'i la, muso si de tɛ min bɛ se k'i furakɛ, fo i ka furakɛ cɛ de fɛ. Di sisan darura nana, ni muso ma sɔrɔ min bɛ se k'i furakɛ pewu, fo cɛ de don k'i ka furakɛ, darura nana sisan. Bon, ni darura nana, a dagara wali cɛ k'i lajɛ, mais a b'i lajɛ saratiw de kɔnɔ. A k'i lajɛ sarati fɔlɔ ye mun ye? Ani kana lankolonya i ni cɛ dɔ ka sɔrɔ min ye ka jumura min so kɔnɔna la, kelen. A filanan, dɔgɔtɔrɔ mako bɛ yɔrɔnin min na, a b'o de lajɛ, fini bɛ bɔ yɔrɔ de la. I mako tɛ muso yɔrɔ min na, kana walaga ka fini bɔ o la. I mako bɛ yɔrɔnin min na, i bɛ fini bɔ. O bɛɛ sariya bɛ an ka jamana kɔnɔ dɛ. An y'a fɔ cogo min, kelen kelen minnu b'o la ni silamɛya juguya b'o la, olu de bɛ muso waraga. Sinon a dɔgɔtɔrɔ ɲumanw fana bɛ jamana in kɔnɔ, u mako bɛ yɔrɔnin min na dɔrɔn, u bɛ fini bɔ yɔrɔ de la. I farikolo tɔw tɛ fini bɔ a la. Ni minnu bɛ silamɛya kɛlɛ b'o la, ni walimuso nege b'o la dɛ, olu de bɛ muso waraga. Donc silamɛya sariya la, ni muso ser'i ma, a ɲɔgɔnna muso tɛ yen min b'a furakɛ, darura dagara e cɛ ka a lajɛ, e cɛ ka furakɛ. Mais dɔnnikɛbagaw ko darura hakɛ, i ka lajɛli hakɛ, i mako bɛ yɔrɔnin min na, i ka lajɛli ka da o yɔrɔ la, fini bɔli ka da o yɔrɔ de la. A yɔrɔ min n'i mako t'a la, i kana fini bɔ o yɔrɔ la. Donc darura nana, i n'a kana lankolonya. I mako bɛ yɔrɔnin min na dɔrɔn, yɔrɔ de lajɛ. I mako tɛ yɔrɔ min na farikolo la, fini kana bɔ o la. Donc ni darura sabatira nin cogo la, muso, e ka furakɛ nin cɛ fɛ, a k'i lajɛ, junubu tɛ e la, junubu t'i la. Wagadi fasala lakum ma harama alaykum illa ma uditiritum ha ilayhi. Ala ko ne ye fɛn faranfansiya aw ye, n ye fɛn o fɛn haramuya aw kan, n y'a bɛɛ faranfansiya aw ye, fo n'aw hatagira haramu min na. Nin ye hatagi de, nin ne darura de. Donc ni darura de ye muso lase nin ma, baasi tɛ e kan, junubu t'i la nin na. Donc min b'a kɛ k'a kɛ k'a sɔrɔ muso bɛ min bɛ se k'a kɛ, junubu b'ale de la. Ou bien n'a y'i walaga k'i farikolo yɔrɔ bɛɛ waraga, haram mako tɛ yɔrɔ min na, e se ma ye o la, fo ale de k'i furakɛ. E ko ayiwa, bana hakɛ bɛ yɔrɔ min, a ka da o la, a ma sɔn o ma, a ko f'i ka fini bɛ don, ale de y'i walaga, junubu b'ale de la. Ni darura de ye lase a ma, cogo wɛrɛ t'e bolo ni nin tɛ, ale de taara fɛn kɛ min ni a man ka kɛ, ale de yadara, junubu b'ale de la. Mais e ta kɛra darura ye, ala tɛ e minɛ n'a junubu tɛ e la. A b'o cogo kelen de la, cɛ fana ɲɔgɔnna cɛ de kan ka furakɛ, o de ye wajibi ye. Mais ni bana dɔw ye cɛ dɔ fana sɔrɔ, cɛ si tɛ min bɛ se ka o bana furakɛ, fo i ka furakɛ muso dɔ de fɛ. Darura nana, a dagara muso in k'i lajɛ, a k'i furakɛ, mais muso in ka da a ka haju hakɛ ma, muso in ka da a ka haju hakɛ ma, ani e fana ni muso in kana lankolonya so kɔnɔ. Donc a ka ɲininkali jaabu ye nin de. Donc darura min ye nin lase muso in ma, junubu tɛ ale la nin na darura hakɛ la. Ayiwa, hali ni dɔgɔtɔrɔ min tɛmɛna darura hakɛ la, junubu bɛ dɔgɔtɔrɔ de la, fɛn t'ale kan. A ka ɲininkali filanan ko don ko ni sali kɔrɔ taara, sali jɔra, k'u b'u tɛgɛ fɛnsɛ ka duwawu kɛ ka mun ɲana. O ciden ko sallallahu alaihi wasallam, bayna kulli azanaini salam. A ko ayiwa, sali wele ani sali jɔli tɛ kɔrɔdu bɛ mɔgɔ bolo ka sali kelen. Filanan, ciden ko duwawu sali wele ani sali jɔli tɛ ko duwawu min bɛ kɛ ko a tɛ sagi, ko ala b'a jaabi. Mais o ye de ni sali wele kɛra wagati min, i ye sali welela jaabi, ciden ye duwawu minnu fɔ, i ye olu fɔ. Mais ni sali kɔrɔ taara k'i tɛgɛ kɔrɔ ta ko i bɛ duwawu kɛ ka mun ɲana, lesiri t'o la. Ni sali kɔrɔta kɔni bɛ kɛ, dɔnnikɛbaaw ko sali kɔrɔtabaga i k'a ladege, dɔw ko ayi, i k'i ma ko. Bon, caman ye min kɛnɛya, sali kɔrɔtabaga i b'a ladege, ko parce que ciden ye sali kɔrɔta fana wele ko sali wele, ko i bɛ se k'a lajaabi, ayiwa, i da jukɔrɔ. Mais min ye o wagatinin kɔnɔna na, sali sani kabaru ka kɛ, sali jɔra sani kabaru ka kɛ, ko i b'i bolo fɛnsɛ ka duwawu kɛ ka mun ɲa na, o ma sabati ciden bolo sallallahu alaihi wasallam. An balima dɔ y'a ɲininkali kɛ ko yala ni aw mɔgɔ saba nana, aw na aw kɛra musulman ye fajiri la, aw ma rakat fajiri sɔrɔ, yala aw bɛ fɔlɔ rakat fajiri de la wa, aw bɛ farila de? Bon, ko an balima dɔ ko ni aw mɔgɔ saba nana misiri kɔnɔ, a y'a sɔrɔ alimami ni jama o salira, aw kɛra masibogo de, a y'a sɔrɔ farida salira, ni aw fana b'a fɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka sali, a bɛ arakatali fajiri de sali fɔlɔ ou bien a bɛ fajiri farida de sali fɔlɔ? Den b'i ka arakatali fajiri de sali fɔlɔ san'a ka farida sali. Kelen kelen b'i ka arakatali fajiri de sali fɔlɔ, o kɔfɛ alimami bɛ tɛmɛ aw ɲɛ, dɔ bɛ tɛmɛ aw ɲɛ, donc a bɛ fajiri sali sali ni aw ye. Tuma min ciden ni sɛbaw tun bɛ taama la, u dara yɔrɔ dɔ la, u ma wuli fo tile kalaya dɔnna farikolo la. Wagati min de wulila, sinɔgɔ y'u ta. Ciden ko an ka bɔ nin yɔrɔ in na, setanɛ ka yɔrɔ de ye nin ye. U taara dɔɔni, ciden ko sisan u ka saliya. Ciden ye arakatali fajiri sali fɔlɔ. Aw ko ciden, dugu jɛra dɛ. A ko hali ni dugu jɛra ka tɛmɛ nin kan. U ye arakatali fajiri ye sali fɔlɔ, o kɔfɛ ciden ye farida sali n'u ye. A ka ɲininkali filanan ko yala n'i bɛ sali alikaba kɔnɔ. Yala fɔlɔ ye n'i bɛ alimami kɔfɛ e la de wa, ou bien n'i bɛ kɔɔri fɔlɔ nin n'i bɛ sali alikaba la komi a kɔɔrilen don, n'i bɛ safu fɔlɔ la min kɔɔrilen don, o de ye safu fɔlɔ ye wa, ou bien n'i bɛ alimami kɔfɛ? Bon, ko ni a bɛ sali alikaba la, donc i y'a dɔn a bɛ kɔɔri, ni alikaba b'aw kɔrɔ, aw bɛ kɔɔri a la de. Yala minnu bɛ alimami kɔfɛ, olu de ye safu fɔlɔ ye, ou bien ayiwa minnu bɛ alikaba kɔrɔ, olu de ye safu fɔlɔ ye? Bon, ninnu n'a ɲɔgɔnna, Alahu alam, ma ninnu sɛgɛsɛgɛ ko ɲɛ dɔn. An balima dɔ y'a ɲininkali kɛ ko yala n'i bɛ ka maa furakɛ, maa min hakili ma ɲɛ komi fatɔ, yala sisan n'a girinna ka da maa min kan, silamɛya la i kan ka jumɛn de kɛ k'a kunbɛn? Maa min fa b'a la, a bɛ ka furakɛ, a girinna ka da dɔ kan, a y'a sɔrɔ i bɛ Bon, ko maa min ni e bɛ maa furakɛ, a girinna ka da mɔgɔ dɔ kan, e bɛ mun kɛ? E b'a furakɛ o t'a furakɛ o? Ciden ko an sɔrɔ a ka ka jalima aw majnuma. A ko hadamaden, i balima dɛmɛ n'o b'a kɛ ka tɔɲɔ, ou bien ni ale de bɛ tɔɲɔli kɛ, a dɛmɛ. Sahidu yɛrɛ mun ye nin ye? Ɛwa, fatɔ de ye, hakili de t'a la. N'a binna mɔgɔ kan, e ka jɔyɔrɔ ye min ye, e b'a mina de k'a bɔ a tigi kan, i b'a mina k'a bɔ a tigi ma de. N'i kelen tɛ yɛrɛ, hali n'i bɛ se ka mankan bɔ ka mɔgɔw wele u ka n'u dɛmɛ k'a mina ka bɔ a tigi kan, o de wajibilen b'a aw kan. Bon, ko a fɔra ko ni mɔgɔ bɛ saliji la, bolola nɛgɛ, i k'a lamaga ji ka don a kɔrɔ, ou bien mantɔrɔ. Musow ka bukulu fana bɛ cogo ni o mana musow ka bukulu kibaruya la, parce que bolo yɔrɔ kɔli yɔrɔ de y'o ye. Bukuli bɛ yɔrɔ min, o ka ɛwa farida, o ka ɛwa ta ka nɔgɔ ka tɛmɛ bolo ta la. Bolo ta ye kɔli de, o bɛ ɛwa kɔli yɔrɔ de la. Bukuli bɛ yɔrɔ min, o bɛ saloli yɔrɔ de la. Tilow bɛ salo de ka fara kunkolo kan. Donc hali n'i ma bukuli lamaga o la. I bɛ mun kɛ? Bon, ko ni mɔgɔ min e bɛ nafila sali la, farida jɔra, i b'a fɛ ka bɔ nafila in na ka don farila in na, i bɛ salamu bila ou i b'a tigɛ? Salamu tɛ bila. Salamu bɛ bila de ni sali dafara, n'i bɛ bɔ a kɔnɔ. Mais nin ye tigɛli de ye. I bɛ bɔ farida in de kɔnɔ dɔrɔn, ka farida in tigɛli ŋaniya ka bɔ a kɔnɔ ka don farida la. I bɛ nafila in tigɛli de ŋaniya ka bɔ o kɔnɔ ka don farida la. Salamu ko tɛ. Salamu ye de ni sali dafara. Ah. Ah. A bɛ komi n ye min faamu i ka ɲininkali la, dɔw ka e ka minɛn dɔ san ye sugu kɔnɔ, o ye commerçant ye, wari tɛ e kun, mais ale ye a ka wari ta k'a d'i ma. E ko minɛn in kɔni en gros ye nin de. Ale ye wari ta k'a di e ma, minɛn en gros ye nin de, mais ne b'a feere nin de ma. Masala, misali la, ni minɛn ye 1000 de, e ko 1200. Ale ye 1200 di e ma. E taara minɛn in san n'a ye. E ma san n'i ka wari ye dɛ, i ye minɛn in san ni ale de ka wari ye, ka sagi ka na minɛn in di ale ma. Maana 1000 en gros ye, o ye 200 d'a kan. 1200 dira e ma, minɛn in sanna ka na di ale fana ma. Nin cogo de tɛ wo, ni nin cogo la ciden ko nin de ma la yabiu ma laysa indaka. Nin ye sanni feere de. N'a y'a sɔrɔ e ye wakili dɔ ye, ciden de ye a dar'i la, a y'i ci de, karisa ni minan san ye sugu kɔnɔ, minan en gros ye min ye, o de bɛ fɔ a ye dɔrɔn. A dara i la de k'i kɛ ciden ye, a b'a ka wari d'i ma, i bɛ minan san ka na d'a ma, i tɛ foyi d'a kan. Nin ye cidenya de ye. Mais n'i ye commerçant de ye, e de bɛ minan san i ka warijɛ la fɔlɔ ka na n'a ye, ale tɛ wari d'i ma dɛ. E de bɛ minan san 1000 i ka warijɛ la, n'i nana o wagati i bɛ se ka minan in feere ale ma 1200. A ou bien e bɛ taa minantigi fɛ, ni minan ne mako b'a la, a juru dɔnna, ni minan in sanna a ma sa, i ka wari juru de bɛ ne la, minan kɛr'i ta ye, wala i n'a bɛna i b'a feere ale ma, i b'i ka prix d'a kan, a b'a ka wari d'i ma. Mais ale k'a ka wari di e ma, e ka taa minan san n'o ye k'i tɔnɔ d'a kan. Hakimu bin Hijami ye ciden ɲininka nin de la, a ko ne ye commerce de, client dɔ bɛ na n ma, u b'i ɲininka minan dɔ la, minan in tɛ ne bolo, mais n b'u ka wari mina, n bɛ taa minan in san ka na feere u ma, o bɛ cogo di? Ciden ko la yabiu ma laysa indaka. A ko minan min t'i bolo, kan'o feere mɔgɔ ma ko i bɛ tɔnɔ mina o la. Wala nin sugu tɛ bɛn i ma, ani ci i ka minan san en gros la i kana d'a ma, a ou bien a k'a ka wari to a bolo, e ka taa minan san i ka warijɛ la, n'i nana i b'a feere ale ma k'i ta d'a kan. Ka kɛ mun ye? Barama. Alikɔli bɔra nɛgɛ min na. Bon, nin fana bɛ komi nin ɲininkali filanan ko nɛgɛ dɔ de bɛ ka surunya dɔrɔn alikɔli bɛ bɔ a la. Mais ni alikɔli bɔra a la, a nɛgɛ mɔgɔ dɔw b'a ta ka taa feere mɔgɔ wɛrɛw ma, u b'a kɛ barama ye, ko o bɛ cogo di? Baasi t'o la silamɛya sariya la. N'a y'a sɔrɔ u bɛ taa nɛgɛ in dila k'a kɛ fɛn haramulen dɔ ye, a tɛ daga i k'o de feere a tigi ma, parce que i bɛ don aya kɔnɔ la ta'awanu alal ismi wal udwan, ala ko a kana ɲɔgɔn dɛmɛ jurumu ni yaada la. Mais ni nɛgɛ ni e y'a ta e bɛ taa feere min na, a b'a kɛ fɛn dagalen de, a b'a dila k'a kɛ fɛn dagalen de, baasi t'o la. N'a tun b'a dila k'a kɛ fɛn haramuyalen ye, a tɛ daga i ka feere a ma. Mais n'a b'a dila k'a kɛ fɛn dagalen de ye, alikɔli fana t'a kɔrɔ, alikɔli in bɔra a kɔrɔ kaba kɛra nɛgɛ ye kaba, e bɛ taa feere ale b'a kɛ barama ye, baasi t'o la sariya la. Bon, ko ni mɔgɔ donna ɲɛgɛnw dɔ bɛ yen ko i tɛ se ka sigi ka sugunɛ k'u kɔnɔ, mais n'i jɔra ka sugunɛ kɛ junubu b'i la wa? Ka sigi ka sugunɛ kɛ o de ka ɲi, o de tun ka ca ciden bolo, a ka baara ye o de. Mais ciden delila ka jɔ ka sugunɛ kɛ, a nana dɔw ka ɲamantɔ yɔrɔ dɔ la, a jɔra ka sugunɛ kɛ. Dɔnnikɛbaaw ko a baasi t'a la i ka jɔ ka sugunɛ kɛ, mais ko damadɔ ka kɔlɔsi. A ka kɔlɔsi ka lawura, kana sɔrɔ i bɛ jɔ yɔrɔ min mɔgɔ b'i ka lawura ye, nin ka kɔlɔsi a la. A filanan ani fana a kana kɛ n'i bɛ jɔ ka sugunɛ kɛ yɔrɔ min ni sugunɛ garangarama yɔrɔ dɔ ni sugunɛ bɛ panpa ka don i ka finiw la ani farikɔrɔ la. O dɔnnikɛbaaw ko ni ninnu kɔlɔsira a la, e bɛ jɔ yɔrɔ min ka sugunɛ kɛ, hakilisigi bɛ mɔgɔ t'i ka lawura ye, hakilisigi bɛ yen fana, i bɛ sugunɛ bɛ jigin yɔrɔ min, sugunɛ tɛ cari, a tɛ pan ka don i ka finiw la, ka don i ka farikolo la, Baasi t'a la i ka jɔ ka sugunɛ kɛ o yɔrɔ sugu la, mais k'i sigi de ka ɲi. Mais ni a darura nana, i tɛ se ka sigi, a dagaren don hadamaden ka jɔ ka sugunɛ kɛ ni nin ko kɔrɔsira la. Ah, subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Komi ɲininkaliw bɛ yan, u ka ca, mais nin ka ɲininkali, a ko ale welela sisan sisan de, ko dɔ de bɔra Faransi, n'u y'a wele ko a k'a ka ɲininkali kɛ, ko ni dɔ de bɛ ɲɔgɔn kan, gardien de don, mais kafiri de don, a n'a ka musow de bɛ yen. Mais ale min ye gardien ye, ale de sara, a ka musow n'a denw bɛ yen. Olu hakɛ min bɛ yen, u k'u ka dɔɔni dɔɔni fara ɲɔgɔn kan k'a di a ka musow n'a denw ma, ko o bɛ daga olu ye wa? Bon, kafiri min n'a m'i kɛlɛ, a m'i labɔ i ka du kɔnɔ, a ma ka mɔgɔ dɛmɛ i kɛlɛli la, balili t'a kan i ka ɲumanya k'a ye. La yanhakumullah ani alladhina lam yuqatilukum fi dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitina. Ala ko ne Ala t'aw bali. La yanhakum ani alladhina lam yuqatilukum fi dini wa lam yukhrijukum min diyarikum. Ne Ala t'aw bali, kafiri minnu m'aw kɛlɛ, u ma aw bɔ a ka duw kɔnɔ, ne Ala t'aw bali an tabarruhum, a ka ɲuman kɛ olu ye, wa tuqsitu ilayhim, a ka tile ka taa u ma, inna allaha yuhibbul muqsitina. Ala bɛ tilenbaga de fɛ. Wala kafiri sugu minnu don, n'u bɛ jɛɲɔgɔnya la, n'u m'u tɔɔrɔ u ka diinɛ la, u m'u tɔɔrɔ u ka silamɛ la, u m'u kɛlɛ, u m'u degun ma se u ma, baasi t'o la. A ka muso n'a denw, ayiwa, n'u yɛrɛ y'a dɔn degun de b'u ka, fantanya b'u kan, u k'u dɛmɛ, baasi t'o la. Laala u ka dɛmɛli bɛ kɛ sababu ye fana, a n'a kɛ sababu ye k'u sama ka na silamɛya ma, ka silamɛya kanu don u dusukun kɔnɔ. Nin ye ɲininkali fila de bɛ yan. Ko ɲininkali fɔlɔ ye muso dɔw de ka ɲininkali ye, ko a ko n'i taara dɔgɔtɔrɔso la, muso, ni e taara dɔgɔtɔrɔso la, dɔgɔtɔrɔ minnu b'u lajɛ, u b'a fɔ i ye ko i k'i ka fini bɛɛ de bɔ k'i yɛrɛ waraga, ko junubu b'i la wa? Bon, an bɛ Ala deli, ni hakilina bɛ muso min na, hali bi Ala ka n'u dɛmɛ, Ala k'u ɲɔgɔnna caya, minnu n'u bɛ siralen n'u jɔrɔlen ni nin ko sugu tɔɔrɔ b'u la u dusukun kɔnɔ. Ala n'u ka ninnu n'a ɲɔgɔnna caya silamɛw kafo la. Kɛlɛ filanan, an bɛ an ka jamana, an bɛ Ala deli, Ala ka a ka jamana ka baara yɔrɔw kɛ ni silamɛya kanu bɛ dɔw la, ani n'u bɛ silamɛya ka jogow n'a ka dabu kɔrɔsi u ka baara yɔrɔw la. Hali kafiri jamanabaw filɛ, minnu taara yen, minnu taara furakɛ, n'i taara dɔgɔtɔrɔso la, e ye cɛ de ye, n'i ko ne b'a fɛ ɲɔgɔnna cɛ de ka lajɛ, u bɛ cɛ de d'i ma, a b'i lajɛ k'i ka kow kɛ. N'i ni muso de taara, n'i ye cɛw de sɔrɔ, n'i ko a ne b'a fɛ n ka muso n'a ɲɔgɔnna muso de k'a lajɛ k'a ka kow kɛ, u bɛ muso de d'i ma, u bɛ muso dɔ yir'i la min b'i ka kow kɛ. Mun na o tɛ se ka kɛ an ka jamanaw kɔnɔ? An ka jamanaw filɛ, n m'a fɔ a bɛɛ, mais dɔw bɛ, u sigilen bɛ silamɛya kɛlɛli de kama. Muso dɔ delila k'a fɔ ne yɛrɛ ko ale n'a cɛ taara, a n'a cɛ bɛɛ de ye kuma fɔ n ye, k'olu taara dɔgɔtɔrɔso la. Muso in farikolo bɛɛ suturalen, i t'a yɔrɔ si ye. Tuma min donna dɔgɔtɔrɔ ka dɔrɔn, a y'a ye dɔrɔn, ɔ, u ko ni muso an nana pour an ka muso o de ka lajɛ. A ko hijabu bɔ i k'a dɔrɔn. Ɛ, muso ko i t'i lamɛn fɔlɔ, n k'a fɔ bana min bɛ n na fɔlɔ, ni hijabu bɔ kun ou bien hijabu bɔ kun. A ko i b'a bɔ de ka dɔrɔn. Anw ɲana, anw bɛ yan muso ko de kama, muso nɛgɛ t'anw na koyi. Ayiwa, ko muso nɛgɛ b'i la, muso nɛgɛ t'i la, e fana tɛ ne ye bi. Bana min bɛ ne la, a bɛ n faga de, mais ne tɛ waraga. A ko cɛ man ka sagi. Muso ye nin fɔ ye, a cɛ y'a fɔ n ye. A dɔw sigilen tɛ foyi kama. Ne ni n kɔrɔkɛ taara dɔgɔtɔrɔso la, a taara don dɔgɔtɔrɔw kan. A mako tun bɛ ewa sefu la, a taara, u ko a bɛ mun ko nin yɔrɔ, a ko a donn'u kan, a ye mun sɔrɔ u da ko wahabiyaw a y'a ka musow datugu, mais u bɛna y'anw bɛ tulonkɛ kɛ n'u ye. N yɛrɛ kɔrɔkɛ a banna ya de 2014 na. An na an den dɔ fana taara, ninnu bɛɛ kɛra ne yɛrɛ de la dɛ. An n'an den dɔ fana taara, man kɛnɛ, musow bɛ jigin yɔrɔ min, dɔgɔtɔrɔw mɛnna u ma na. N kɔrɔkɛ kelen a kelen ye, a ko a bɛ taa dɔgɔtɔrɔ fɛ fana. A taara don yen, a y'a sɔrɔ muso dɔ de a bɛ tin kɔnɔ, a walagalen, hali gari t'a la, k'a da u ka fɛn ninnu kan. Dɔgɔtɔrɔ cɛw sigilen don a kɔrɔ, u bɛ baro la, nin walagalen kulukutu dalen bɛ. N kɔrɔkɛ donna dɔrɔn, a bolitɔ bɔra ko awuzubilahi mina shaitani rajim, komi Ala ye silamɛya de dɔgɔya. N ko Ala ma silamɛya dɔgɔya dɛ, silamɛw yɛrɛ de ye silamɛya dɔgɔya. Ala ye silamɛya bonya de, silamɛw yɛrɛ de ye silamɛya dɔgɔya. Donc nin b'an ka dɔgɔtɔrɔsow la dɛ, n m'a fɔ a bɛɛ dɛ, mais u dɔw bɛ n'u ye cɛ natɔ ye, sunna comportement b'i la, bonbosi b'i la, finiw bɛ hakɛ la, hali ni cɛw bɛ cɛ t'i lajɛ dɛ, u bɛ taa npogotiginin dɔ ɲini dɔrɔn k'o bila e la ka diinɛ kɛlɛ dɔrɔn, k'i kɛlɛ dɔrɔn. U bɛ taa muso dɔ de bila e la ko a ka e lajɛ. Cɛ bɛɛ b'a yɛrɛ ɲini. Ni e ko cɛ ta ne ka ne lajɛ, a ye tuuru bɛ nin de la, aw ka ko ka gɛlɛn, e ye ko gɛlɛntigi de, n'i bɛ sɔn nin b'i lajɛ, n'i ma sɔn taa. Nin de bɛ fɔ i ye. Ni muso fana nana dɔrɔn n'a ka hijabu dɔrɔn, hali ni muso dɔw bɛ yen, u bɛ taa cɛ dɔ bila o la k'o ka don n'a ye so kɔnɔ ka taa lajɛ. Balima, nin bɛ silamɛya sɔsɔli, nin bɛ haramu, nin bɛ balawu. Et puis ni dɔgɔtɔrɔ fana bɛ muso lajɛ, silamɛya sariya la dɔgɔtɔrɔkɛ haramuyalen don i ni walimuso ka lankolonya. Ni silamɛya adabu n'a sariya b'aw bolo, muso muso n'a bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la, a ka kan n'a ka jumurami de ka taa. Ni dɔgɔtɔrɔ b'a don so kɔnɔ, a k'a don so kɔnɔ, n'a bɛ datugu a la, a kana datugu a kelen ni muso kelen na. Muso ka jumarami dɔ ka sɔrɔ yen, a saba ka sɔrɔ yen, mais i kelen ni walimuso ka don so kɔnɔ ka datugu aw da la, haramu don silamɛya sariya la. Ciden ko la yakhluwanna rajul bi imrati illa ma ji mihram. A ko wali cɛ ni walimuso kana lankolonya yɔrɔ la ni jumurami tɛ. Balima, minnu ye kafiri jamanaw sigi ko ye nin bɛɛ fɔ an ye. Kafiri jamanaw la, ni dɔgɔtɔrɔ n'i ko i bɛ don ka fara i ka muso kan, u bɛ sira d'i ma. A dɔw yɛrɛ yɛrɛ de b'a ɲini fɛ i ka don ka fara i ka muso kan. Kafiriw de ye olu ye. Mun na silama tɔgɔ bɛ aw minnu na, a b'a danbe ka taa silamɛya ma, aw banna nin ko sugu ma k'olu ko k'u juguya? Mɔgɔ mun b'u ɲɛfɔ dɔrɔn k'u ɲɛɲini yɛrɛ, aw b'a fɔ k'o ye dictateur de ye, ko gɛlɛntigi de ye dictateur ye, k'a sɔrɔ silamɛya ka sariya y'o de dɔn. Donc an bɛ Ala deli, silamɛya juguya n'a kɔniya bɛ ayiwa baarakɛlaw don min dusukun na, Ala ka fosi ka b'u dusukun na ka silamɛya kanu dɔw la. Ayiwa k'a to ni lahala fana, ni Ala ma fara ka tɛ lafiya koyi. Ka ni ŋaniyaw ni ni hakilina suguw to jamana jamana la, k'a to jamana jamana ka mɔgɔw la, ni Ala ma fara u kan de, ni Ala ma bɔ aw dusukun de kɔnɔ, ni lafiya tɛ foyi la. Fo a ka nin diinɛ de kanu, a ka nin kuranɛ de kanu, a ka nin silamɛya de kanu, fo a ka nin silamɛya ka adabuw de kanu. Mais n'i ko i bɛ ɲɛɲini ninnu na, i ni mɔgɔ wɛrɛ tɛ ɲɔgɔn na dɛ, silamɛw yɛrɛ minnu b'u danbe ka taa silamɛya ma, a dɔw yɛrɛ b'u danbe ka taa sunna ma, k'a kana kow gɛlɛya sa. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Donc an bɛ min fɔ nin yɔrɔ la, an bɛna muso ka ɲininkali jaabi la. Bon, dɔɔnikɛbagaw ko silamɛya sariya ye min ye, lesiri ye min ye, muso de ka muso furakɛ, a ka lajɛ ka furakɛ, cɛ de ka cɛ lajɛ, cɛ de ka cɛ furakɛ. Nin de ye silamɛya lesiri ye. A tɛ daga ka muso to yen n'a bɛ se ka muso furakɛ, a tɛ daga cɛ k'a furakɛ. Ka cɛ to i ɲɔgɔnna cɛ bɛ, a bɛ se k'i furakɛ, a tɛ daga muso k'i furakɛ silamɛya sariya la. Mais n'a kɛra sa, muso bana min b'a la, bana min bɛ e muso la, mɔgɔ si tɛ i ka bana in ɲɛdɔn, mɔgɔ si tɛ se k'i furakɛ Ala ta kɔfɛ ni cɛ dɔ de tɛ. Muso si de tɛ min bɛ e ka bana ɲɛdɔn, bana sugu min b'i la, muso si de tɛ min bɛ se k'i furakɛ, fo i ka furakɛ cɛ de fɛ. Di sisan darura nana, ni muso ma sɔrɔ min bɛ se k'i furakɛ pewu, fo cɛ de don k'i ka furakɛ, darura nana sisan. Bon, ni darura nana, a dagara wali cɛ k'i lajɛ, mais a b'i lajɛ saratiw de kɔnɔ. A k'i lajɛ sarati fɔlɔ ye mun ye? Ani kana lankolonya, i ni cɛ dɔ ka sɔrɔ min ye ka jumura min so kɔnɔna la, kelen. A filanan, dɔgɔtɔrɔ mako bɛ yɔrɔnin min na. A b'o de lajɛ, fini bɛ bɔ o yɔrɔ de la. I mako tɛ muso yɔrɔ min na, kana walaga ka fini bɔ o la. I mako bɛ yɔrɔnin min na, i bɛ fini bɔ. Ɛ, o bɛɛ sariya bɛ an ka jamana kɔnɔ dɛ. An y'a fɔ cogo min, kelen kelen minnu b'o la ni silamɛya juguya b'o la, olu de bɛ muso waraga. Sinon a dɔgɔtɔrɔ ɲumanw fana bɛ jamana in kɔnɔ. U mako bɛ yɔrɔnin min na dɔrɔn, u bɛ fini bɔ yɔrɔ de la. I farikolo tɔw tɛ fini bɔ a la. Ni minnu bɛ silamɛya kɛlɛ b'o la, ni walimuso nege b'o la dɛ, olu de bɛ muso waraga. Donc silamɛya sariya la, ni muso ser'i ma, a ɲɔgɔnna muso tɛ yen min b'a furakɛ, darura dagara e cɛ ka a lajɛ, e cɛ ka furakɛ. Mais dɔɔnikɛbagaw ko darura hakɛ, i ka lajɛli hakɛ, i mako bɛ yɔrɔnin min na, i ka lajɛli ka da o yɔrɔ la, fini bɔli ka da o yɔrɔ de la. A yɔrɔ min n'i mako t'a la, i kana fini bɔ o yɔrɔ la. Donc darura nana, i n'a kana lankolonya. I mako bɛ yɔrɔnin min na dɔrɔn, yɔrɔ de lajɛ. I mako tɛ yɔrɔ min na farikolo la, fini kana bɔ o la. Donc ni darura sabatira nin cogo la, muso, e ka furakɛ nin cɛ fɛ, a k'i lajɛ, junubu tɛ e la, junubu t'i la. Waqad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma udtirtum ha ilayhi. Ala ko ne ye fɛn faranfansiya aw ye, n ye fɛn o fɛn haramuya aw kan, n y'a bɛɛ faranfansiya aw ye, fo n'aw hatagira haramu min na. Nin ye hatagi de, nin ne darura de. Donc ni darura de ye muso lase nin ma, baasi tɛ e kan, junubu t'i la nin na. Donc min b'a kɛ k'a kɛ k'a sɔrɔ muso bɛ min bɛ se k'a kɛ, junubu b'ale de la. Ou bien n'a y'i walaga k'i farikolo yɔrɔ bɛɛ waraga, haram mako tɛ yɔrɔ min na, e se ma ye o la, fo ale de k'i furakɛ. E ko ayiwa, bana hakɛ bɛ yɔrɔ min, a ka da o la, a ma sɔn o ma, a ko f'i ka fini bɛɛ don, ale de y'i walaga, a junubu b'ale de la. Ni darura de ye lase a ma, cogo wɛrɛ t'e bolo ni nin tɛ, ale de taara fɛn kɛ min ni a man ka kɛ, ale de yadara, junubu b'ale de la. Mais e ta kɛra darura ye, Ala tɛ e minɛ na, junubu tɛ e la. A b'o cogo kelen de la, cɛ fana ɲɔgɔnna cɛ de kan ka furakɛ, o de ye wajibi ye. Mais ni bana dɔw ye cɛ dɔ fana sɔrɔ, cɛ si tɛ min bɛ se ka o bana furakɛ, fo i ka furakɛ muso dɔ de fɛ. Darura nana, a dagara muso in k'i lajɛ, a k'i furakɛ. Mais muso in ka da a ka haju hakɛ ma, muso in ka da a ka haju hakɛ ma, ani e fana ni muso in kana lankolonya so kɔnɔ. Donc a ka ɲininkali jaabu ye nin de. Donc darura min ye nin lase muso in ma, junubu tɛ ale la nin na darura hakɛ la. Ayiwa, hali ni dɔgɔtɔrɔ min tɛmɛna darura hakɛ la, junubu bɛ dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ, fɛn t'ale kan. A ka ɲininkali filanan